An filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila Duba TV ale ni Rafcom plateforme sanfɛla la ni ye an sigilen Don Kibaru ale kɛnɛ kan sɛbɛlikɛlaw olu kɛlen kɔ ka sɛbɛli kɛ nanzarakan na anw bɛ na ka na bamayɛlɛma aw ye an ka bamanankan jɛlen na o b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da o tɛ anw ka ko dilanlenw ye o la kunnafoni gafe caman bɛ an bolokɔrɔ bido in na an bɛ a la kumaba dɔw ta ka olu kɔnɔkanw da aw tulo kan. Walasa an balimaw an b'aw ladɔnniya k'a jira k'a fɔ fasiri gafe ni a bɛ fɔ ale ma ko indépendant sɛbɛlikɛbaa ka fɔ la a ko min ye ntɛnɛn don ka dugu jɛ tarata la bingani wale a taara ka ɲɛsin Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya protection civile maaw olu ka dagayɔrɔ ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya marakakungokaw olu fɛ ye. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye ka kɛɲɛ ni janvier kalo ale tile 3 kaselakaw fɛ ye min ye marakakungo n'i y'a lajɛ min ye bingani wale kɛbaw ye u ye wulikajɔ boloda ka taa bin nin yɔrɔ kofɔlen a kan. Bingani a kɛra sababu ye min ye maa 5 olu bɔnɛna o nin na. Maa mun bɔnɛna o nin na min ye protection civile ale cakɛla maa 2 o bɛ a la fo ka taa se civile maa 3 ma. Civile maa 3 in na école karamɔgɔ kelen o bɛ maa kofɔlen ninnu cɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye nin bingani wale a kɛra sababu ye protection civile maaw u ka baarakɛ mobili dɔ bɛ ni o ye véhicule d'intervention ye ale fɛnɛ tiɲɛna ka tila ka goni don mobili caman na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wale in a kɛlen kɔfɛ min ye tiɲɛnikɛla ninnu ye u laban ye boli ale boloda hali n'a y'a sɔrɔ Mali a lakana tigilamaw u tun ye wulikajɔ kɛ ka laban ka wele bila renforcement ka se ka taa nin maa kofɔlen ninnu u dɛmɛ ka se ka jugu ninnu gɛn ka b'u da la. N'an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi ka tali kɛ lakanabaliya ale n'a ka taabolo la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Kayikaw fɛ min ye kari ni o ye anw ka bolimafɛn min bɛ taa ka segin kɛ o 2 bɛ yen dangarila olu fana na Kayi sira kan. Nin dangari a kɛra sababu ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa caman bɛ yen olu ka bolola nafolo olu kɔni darakiraw la kunnafoniw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ nafolo mun darakira a bɛ t'i jɔ CFA wari 1,10 bɔ ɲɔngo la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye nin bingani wale kɛbaw ye ko maa 6 de tun don marifa bɛ u bolo u bɛ motow la u bina kari kofɔlen ninnu kan ka maaw bolola nafolow bɛɛ lajɛlen kɔni daraki u la ka laban ka tunu ni u ye. N'an bɔra ye an filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɔra sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min na nin waati na ni o ye 31 décembre ye ka tɛmɛ ni protection civile ale ɲɛmaaba ni o ye colonel Adama Jatigi Jara ye ale bɔra tarata don ka laseli kɛ min ye a ka cɛdenw ye wulikajɔ min kɛ lakana hokumu kɔnɔna na ka ɲɛsin 31 kow ma ka olu bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen di. O hokumu kɔnɔ Adama Jatigi Jara ale min ye lieutenant colonel ye direction générale de la protection civile la a y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ min ye sirabanka kasara 63 o de kɛra ka kɛɲɛ ni 31 ale yɛrɛ don ye. Nin sirabanka kasara ninnu a kɛra sababu ye maa 85 olu jokina min ye maa 3 olu bɔnɛna o nin na. Wulikajɔ a y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka cɛdenw u ka boli kɔnɔna na ani jateminɛw kɔnɔna na u ye wulikajɔ 135 kɛ 31 don wa min ye wulikajɔ kɔnɔna na maa 2 bɛ yen olu furew yira o maa 2 na cɛkɔrɔba dɔ b'a la ale si bɛ taa san 60 la ale fure yira Maɲanbugu jantigilakaw olu fɛ yen nka ale ta tɛ sirabaga kasara ye k'a sababu kɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ale ye a yɛrɛ bɔnɛ a nin na de ni o ye pendaison ye k'i kan gulo. N'an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛbɛlikɛbaa ka fɔ la a ko min ye Mali marabajɛkulu olu kɛlen kɔ ka danganiya ta k'a jira k'a fɔ walasa ka se ka kɔngɔjugu a kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ Mali da dumunifɛnw ko a tɛna bɔ ka taa an kɛrɛfɛ jamanaw la ni o ye jamana kɔkanna ye. O hokumu kɔnɔ kunnafoniw carila duwakun kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ
jaw sira fɛ ko Mali mobili dɔ kun donnen don Mali sumankisɛ la k'i kunda min ye Senegali jamana ka ko mobili a ye accident kɛ dibolikaw fɛ sumankisɛ o de yira mobili in kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni a ngalontigiyara Mali a marabaa jɛkulu fɛ ka sababu kɛ nin bolimafɛn in sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ bolimafɛn in bɔra Burkina Faso kaw de fɛ yen a kun kɛn bɛ k'i kunda Senegali jamana de kan. An ka bureau de douane min bɛ Hɛrɛmakɔnɔkaw fɛ yen olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ mobili in a tɛmɛna olu fɛ yen wa mobili in kɔnɔ sumankisɛ tɔni 50 o de tun b'a kɔnɔ wa a kun dalen don i k'a dɔn k'a fɔ Senegali jamana kan. O b'a jira k'a fɔ nin sumankisɛ in a bɔra Burkina Faso de ye ka tɛmɛ Mali fɛ k'i kunda i k'a dɔn k'a fɔ Senegali jamana kan. Nin b'a jira k'a fɔ kunnafoni mun carilen don k'a jira k'a fɔ ko sumankisɛ a bɛ ka bɔ Mali la ka taa jamana kɔ kan ko o kuma o tɛ tiɲɛ ye. N'an bɔra ye an lamɛnbagaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ anw ka fanga ɲɛmaa ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka kɛɲɛ ni dimanche tɛmɛlen dankɔrɔba in a ye wulikajɔ kɛ ka taa Brésil jamana kan. Wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ Brésil ale masakɛ kura ka sigili a ka waganɛ kɔnɔ ni o ye Lula da Silva ye. Choguel Kokala Mayiga ani délégation taara Mali tɔgɔ la ka taa kɛ nin baaraba in a seere ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in a kɔnɔna na Dr Choguel Kokala Mayiga a ma dan taama ka taa bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Lula da Silva ye. A ye kumaɲɔgɔnya ɲini Brésil masakɛ in fɛ ka laban Mali ale ni Brésil jamana u ka tigɛ di ɲɔgɔnmaw ani ɲɛtaga kow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na waati nataw la. An lamɛnbaaw ni an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye cadre d'échange pour un retour à l'ordre constitutionnel o ye jɛkulu ye mun ka laɲini ye cogo bɛɛ lajɛlen na Mali ka segin ka na sariya ale hukumu kɔnɔ. U ye laseli kɛ laseli min ye tali kɛ Mali président de la transition ni o ye colonel Assimi Goïta ye. Ale ye danganiya min ta sariya bunakun kan n'a bɛ fɔ ma ko ordonnance k'a jira k'a fɔ maa fila bɛ cour suprême na ka se ka san 3 fara olu ka baara waati kan hali n'a sɔrɔ u ka retraite ni o ye sɛgɛlafiɲɛbɔ ye o waati sera. Nin wale min kɛra cadre d'échange maaw olu y'a jira k'a fɔ nin ye dansago wale de ye nin ye wajibi baara de ye baara min ni sariya a tɛ taa wa ko u kɛn bɛ k'a ko a danada bi kosɛbɛ k'a ɲini jamana marabaaw fɛ hali bi u ka taabolo olu jate minɛ kow kɔnɔna na. An lamɛnbaaw ni an bɔra yen sa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati laban na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Kati ale ni Kolokani o wolowala na min ye jatigɛwale ale kɛbaaw ye ko u ka wulikajɔ a cayan bɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ tufin min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko forêt du Baoulé Kati ale ni Kolokani lamini na saga n'a waati bɛɛ lajɛlen sigida maaw u kɔni ɲɛ tɛ fɔ kuma si kulu maramafɛntigiw u ka taa ka segin kɔ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na. O kama a ɲininen don jamana ale marabaaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka J3 a ta a gere ma ka sababu kɛ ni wulikajɔ ma boloda joona nin taa ka segin caman in a laban ko don dɔ an bɛna wuli k'a sɔrɔ u bɛna yɔrɔ dɔ ka tuguni ka laban ka dankari maaw ka bunadamadenya na. An lamɛnbaaw ni an bɔra ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ sankuncɛ ni o ye san 2022 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye politiki jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko carte d'échange maaw ka tɛmɛ ni Adama PAG ale ɲɛmaaba Marimata Jara fo ka taa se Kodɛmu Useni Amion Gindo ka taa se Modɛki ɲɛmaa ma Koniba Sidibe ninnu y'u ka hakilinata fɔ ka laban u yɛrɛ ka miirina ye min ye waati nataw la Mali ka dabolow la u ye o laseliw kɛ. O hukumu kɔnɔ min ye Kodɛmu ale ɲɛmaa ye Useni Amion Gindo ale y'a jira k'a fɔ nin waati na ale b'a ɲini jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn tɔbɔtɔ k'o kɛ an ka taabolo ye min ye Koniba Sidibe ale y'a jira k'a fɔ n'i ye jamana lajɛ a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛɛ o kama Mali marabaaw u kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka taabolo olu kɔni falen walasa jamanaden bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na waati nataw la.
n'an bɔra min ye Marimaca Jara ye Adama PAJ ni o ye didenba ale tɔn ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ san 2022 a kɛra san ye min kɔni sɛbɛkɔrɔ dayira o kama ale kɔni ka laɲini san 2023 in min ye marabaa jɛkulu ye u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kow kɔni falen walasa jamana bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na. An balimaw n'an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye janvier kalo tile 12 nata Mali bɛrɛbɛrɛtɔnw u ni anw ka mara cɛbɔli minisiri u kan ka ɲɔgɔn bɛn dɔ kɛ. Ɲɔgɔn bɛn in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka se ka kumaɲɔgɔnyaw olu sigi sen kan cogo min na anw ka sariyasun ale vote ni o ye référendum ye o ko bɛ se ka latɛmɛ cogo min na Mali kɔnɔ basigi kɔnɔna na o ɲɔgɔn bɛn bolodan bɛ Mali politique tɔnw ani ministère de l'administration territoriale ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni janvier kalo ale tile 12 ye. O hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye anw ka ministre de l'administration territoriale ye le colonel Abdoulaye Mayiga a y'a ɲini bɛrɛbɛrɛtɔnw fɛ u ka hakilinaw ye minnu ye sani janvier kalo tile 5 cɛ bɛɛ lajɛlen ka o kɛ sɛbɛn k'o lase ale ka département na sani ɲɔgɔn ye ale don cɛ. An lamɛnbaaw nin bɛ dansigi an ka bido dogobaru labɛnni na o la sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na sankura min daminɛlen don ni o ye san 2023 ye. An b'a ɲini foroba Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye Ala k'a kɛ basigi san ye Ala k'a kɛ bɛn ani kelenya o san ye Mali kɔnɔ. An bɔra san min na n'o ye san 2022 ye a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara Mali a n'a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara Mali ani a baarakɛɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kama an bɛ dugawu kɛ minnu ma ɲa san 2022 la Ala ka a ɲɛ an bolo san 2023 la. Nin de kun ye bidon dogobaru labɛnnen an sera ka min da aw tulo kan an bɛ k'an bɛ da ɲɔgɔn ye n'Ala ye don wɛrɛ yira an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kura wɛrɛw kɛnɛ kan hakɛto belebele b'an ka fɔliw bɛɛ lajɛlen kan salila rasulullah.